kuma burula Abubakar Kamara numéro 1 Senkola Mamadou Fofana Kadafi kene kan bisok madaina ambena je ina fanye laiduta aye chugomina don temene kwanana kafo anga chekoroba no yanga jamana kuntigi foloi alama hinana baba Modibo Keita ko akayafa ama ataraka kuma kan munu to ako ka okuma kan nunu ka ulu dalabene bamanangana walsa ka se ka family soro ano kuma kan ka se ka kay ladili kanyi aw bela jelema amunu be sigi ka lame ana ka don ka fa ko jamana amada mena bi kamini kunungo dawde be munu ne ulu e barake wala amena Modibo Keita ka kuma kan min dala mena bi o bina masro mi fe we laje doye laje mi ni onana kana ke ka beni samba kele keme kono to biworo ani nani o bina wulen kalu ni we san kalu foloi otle mugana odo o be talike mina we surasi kulu munu ni ulukara kulu fola de ka kalan ka odamna ni we jalabatigu uluka kalan yana ko ma ko élève officier o mi o promotion fola yi uluka kalan minu ni onana kana ke o kuna foni ambe ulase awma ka kuma kan yin ka lase awma ka baro yin lase awma ambalma ke barabukum ale sababu ale jago kala e misigilembe en fe Bamako ya dabananina ola Mamadou Fofana Kadafi eka alajasa eka ambla kenekan samba kele keme kono to biworo ani nani o binawlen kalo ni o san kalo folo e otle mugwanandu. Il s'agit de l'inauguration par le chef de l'État. Kurumbo Karli de Kodo jamana kuntigi fe par le camarade Modibo Keita, secrétaire général de l'Union soudanaise RDA. Antamanyogo Modibo Keita ni ale Union soudanaise RDA ofruba kalatigi ni anko mako secrétaire général. À côté duquel on remarque toutes les personnalités politiques administratives. O min krefe koloshilik mbeke kaye politique ton nyamgo olu bela jele kumbe keneka ani fruba cha nyamgo olu bek les anciens combattants, les représentants des syndicats, la facilitation ni ou syndicat ou nyamgo les membres de la représentation diplomatique, la sigidenso mugam ulu fana les autorités municipales, sigida nyamgo ulu tant de la capitale malienne que de la ville de Kati, munu be Bamako kafo kofoya Bamako faba kofoya ani Kati maratau, les hauts fonctionnaires de l'État, anga fruba chak nyamgo baou, de l'inauguration donc par lui d'une école interarmes dont la vocation, comme toutes les institutions du genre. Kurumbo Karli mi no kera jamana kuntigi fe kalanso okola kalanso mi ni obe keleke menan olu degeli kofo minka bara beta ka nyasi enafo anyogona fanga bunda to munu be et de parfaire ode ka dafalike la formation intellectuelle et militaire ka nyasin kalama kalamin be talike kalaninjere la ani surasia kala des futurs cadres de l'armée nationale malienne. Ka anyasi mogoma mogomunu ni ulu benake anga sorda sukulu ulu ka nyamgo ye donata ukonnana mais au Mali nga Mali la cette formation tiendra compte surtout de la reconversion indispensable de notre armée nationale ni kala me fleni abena talike femina oye tagabulo mi ni foite se kanye uko ni ode ka anga surasu yeleme katani uye uboloka qui est, on le sait, o mi ne ambe bodon est une armée au service de la promotion économique nationale. Oye surasikulo mi ni obe soro yiriwali kofo anga fasoi. En plus de son rôle séculaire, kafara aka joro mi ni oye san keme ko ulu joro de maintien de la sécurité intérieure. Ni ode ka lakana koto sena jamana kono. Chez nous, en fait, la notion de soldat bâtisseur d'empire. Hakilna mimbe ni ode betalike sordasi mi masadugu jolai. Le tout pluriel. Ka obela jelen fo bakurubayala. A cédé le pas. Oye sendanya bla à celle plus conséquente, plus réaliste et plus pacifiste. Joro wara mi ni obe tienkan wa mi ni obe hera kufo. De soldats au service de la construction nationale. Oye sordasike mi ni obe faso joli barala. Cette école interarmes nin kalanso min flane min be keleke menen ulu degeli kufo. Aura assuré pendant un an la formation intellectuelle des 26 heures qualifiés du concours auquel plus de 230 sous-officiers hommes de troupes s'étaient présentés. Obena kana ke sababu ye sankelen bonyogon ko konana ka kalanta kodi mugan ani woro bonyogon ko ma mugan woro munu ni ulu de garsega buyana nyogondan o konana no lukakan ka kalayinke wa onyogonda min flawiye miye surasi duguma jalabatigi mugo keme fla ani bisaba bonyogon ko ye ulu bela jale kun tarakatu ni yorota onyogonda keneka. L'enseignement général et la formation militaire furoba kalani je fokana anyasin surasiya kalanima seront dispensés
dans cette école interarmes. O kalan olu bena kana ke nin kalanso in kwanana mimbe maramafɛnw degeli kofɔ. Par des professeurs, des officiers authentiquement maliens. O bena kɛ kalanfaw fɛ ani sɔrɔdasi jalabatigiw minnu tiɲɛ yɛrɛ la ani lakika yɛrɛ la olu bɛɛ lajɛlen ye malidenw ye. Sans l'aide, sans le conseil d'une assistance technique quelconque étrangère. Kata sɔrɔ a ladilikanw ani a dɛmɛnu olu ma bɔ dunanjɛkulu dɔ yɔrɔ ka bɔ jamana kɔ kan. Le fait mérite d'être retenu. Kɛwale min kɔni filɛ nin sa nini toli ka kan hakili la. À leur sortie, un examen de sortie désignera ceux qui pendant une année encore devront effectuer un stage direct. Ni u nana kana tila u ka kalan na maa minnu bɛ yen k'a fɔ san kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na tuguni olu ka kan fɛnɛ ka baaradege dɔ kɛ yɔrɔnin kelen. Dans le tas, en vue d'obtenir à l'issue de cette deuxième année walisa ni o san fila kalan o n'o nana kana kuncɛ tuma min na le grade de sous-lieutenant. o la o ni duguma dakatigi jala o n'o de bɛna kana bɔ ni an ko ma ko sous-lieutenant jala. Le chef du gouvernement de la République du Mali, Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ, vient de passer entre une haie tête de garde rouge accueillie à l'entrée de la maison par le général Abdoulaye Soumaré. O bɔra sisan ka tɛmɛ jiri fila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Olu jiri fila minnu ni couleur bilenman kɛ a la. A kunbɛnna so donda la ni kɛlɛtigi ni o ye général Abdoulaye Soumaré ye. Chef d'état-major général de l'armée malienne. Ni ale ye an ka sɔrɔdasi kulu o ɲɛmɔgɔba ye. Le chef du gouvernement est accompagné fanga ɲɛmɔgɔ ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ. Du secrétaire d'État à la défense et à la sécurité. O ye kalatigi ye an ka jamana tɔgɔ la. Kalatigi min ka baara bɛ ɲɛsin makangani ani lakanakow olu ma ni o ye secrétaire d'État à la défense et à la sécurité. Et accompagné également de son aide de camp, le lieutenant Abdoulaye Wologem. Wa min ye a kɔlɔsiba yɛrɛ ye ni o ye aide de camp ye o fɛnɛ b'a nɔfɛ. Ni o ye dakatigi n'an ko ma ko lieutenant Abdoulaye Wologem ye. Vous entendez dans le fond le bruit des moteurs d'escorte de la voiture présidentielle. Ani aw tulo bɛ kunkan sumalenni na ni jukɔrɔ motoba minnu ni olu bɛ a sɛnsɛn aw tulo bɛ olu kunkan na ani jamanakuntigi yɛrɛ bɛ don mɔbili min kɔnɔ. Le président s'achemine vers le drapeau. Jamanakuntigi a bɛ ka i sɛnsɛn ka i kunda an ka jɔnjɔn kan ni o ye drapeau ye. Où il s'immobilise. A sera o yɔrɔ la a jɔra kɛlɛn. La Nouba de l'armée malienne vient d'exécuter l'hymne national de la République du Mali. An ka jamana finitigiw minnu ni o bɛ fama buru ani fama dundun fɔ olu bɔlen filɛ nin ye ka an ka faso kundɔ dɔnkili n'an ko ma ko hymne national ka o da. Et le président passe en revue les troupes qui viennent de lui rendre les honneurs. Ani jamanakuntigi a bɛna sisan ka a ɲɛ da an ka sɔrɔdasikulu olu kan olu minnu bɔra ka bonya k'a ye sisan. La cérémonie se déroule au camp Sundiata Keita. Lajɛ in a bɛ ka kɛ surasiw olu tɔgɔla yɔrɔ min filɛ nin ni a tɔgɔ dalen don Sunjata Keita la ni an ko ma faransikan na ko kan Sunjata Keita. Dans cette partie O yɔrɔ o kɔnɔna na yen. Du camp dont nous avons parlé à l'occasion de la conférence que le chef d'État de la République du Mali an kumana o min ko la lajɛ senfɛ ni jamanakuntigi ye. A tenu il y a un peu plus d'un an et qui réunissait autour de lui tous les cadres supérieurs de l'armée nationale malienne. Ale ye lajɛ kɛ a ka ca ni san kelen ni dɔɔni ye ani maa minnu kɛlen kun don k'ale koli o don kama o kun ye ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen ni olu bɛ an ka jamana sɔrɔdasikulu o kunna o mɔgɔw kun bɛ jamanatigi kɛrɛfɛ ka koli.
Cette partie comprend l'amphithéâtre. Nin yɔrɔ min kofɔlen filɛ nin sa lajɛkɛsoba dɔ o bɛ a kɔnɔna na. 2 dortoirs. Sunɔgɔkɛyɔrɔ 2 o bɛ yen n'o ye sisow ye. Une salle de lecture. Kalankɛso dɔw olu bɛ yen. Une salle des instructeurs. Kalanfaw olu ka so dɔ bɛ yen. Une salle d'armement. Kɛlɛkɛminɛnw olu maraso dɔ bɛ yen. Un réfectoire. Ani dumunikɛyɔrɔ. En bas, les offices de dépendance. Ani yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛw makoko misanw bɛ ladilan yɔrɔ minnu na. Il y a également un petit stade d'entraînement. Fɛrɛkɛnɛni dɔ fana bɛ yen farikolo bɛ laɲɛnajɛ yɔrɔ minnu na farikolo bɛ makolokolo yɔrɔ minnu na. Pour les futurs officiers de l'armée malienne qui vont sortir de cette école interarmes. Ka a ɲɛsin don nataw jalabatigiw ma minnu bɛ an ka jamana sɔrɔsikuluw kofɔ ni olu bɛna ka na tila ni kalanso in na min bɛ kɛlɛkɛ minɛnw degeli kofɔ. Dans quelques 2 ans. San 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na. Le tout naturellement dans un cadre verdoyant. A bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kɛnɛ min kɔnɔna na o ye kɛnɛ binganɛlama ye. Rehaussé par la solennité de la manifestation et par les couleurs nationales. Ka a bɛɛ sankɔrɔta ni lajɛ in yɛrɛ a makama n'a bonya ye ani fana an ka jamana kulɛriw a ɲɛw ni o ye binkɛnɛ nɛrɛ ani bilenman ye. Les organisations de jeunesse sifinw olu ka tɔn mɔgɔw olu bɛ kɛnɛ kan. sont là pour assister à cette cérémonie. Walasa ka u niyɔrɔ ta ni lajɛ in kɛnɛ kan. Ce sont les brigadiers de vigilance. Minnu bɛ jamana danbew kɔlɔsi o mɔgɔw de don. Dans leur tenue bien connue, chemise de longue manche blanche. U ka finiw na fini minnu ni u lakodɔnnen don. O ye dulɔki ye dulɔki bolojan k'a kɛ jɛman ye. Pantalon noir et brassard aux couleurs nationales insignes de leur corporation. U ka kulusi o ye kulusi senjanw ye k'a kɛ finman ye pantalon. Wa fɛn min sirilen bɛ u bolo la o ye an ka drapeau o masere ye ni o ye binkɛnɛ nɛrɛ ani bilenman ye. Ani u bɛ tɔn min na fɛnɛ o sɛbɛnnen b'a kan. Il y a aussi les miliciens et les pionniers, mais aussi les éléments du service civique. Min ye fanga kɔnɔgwɛnbagaw ye n'o ye milisiɲɛw ye olu bɛ kɛnɛ kan ani fasolandiw ka tɔn ni o ye pionniers ye olu fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'olu bɛ fasodenɲumanya baara kɛ ni o ye civiques ye olu bɛ kɛnɛ kan. Naturellement, kow yɛrɛ kɛcogow fɛ. Une bonne représentation de la population de Kati, de même Kati sigida mɔgɔw olu jɔyɔrɔ falen bɛ kɛnɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ. qu'une représentante de la population de la capitale malienne sont de la fête. Mais parlons un peu de ce carré. Ani Bamakokaw fana olu nɔna bilalen bɛ ka wasa kɛ kɛnɛ in kan. Nka an ka kuma nin ko kun kan dɔɔni. Nous avons dit tout à l'heure que le chef du gouvernement an bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan k'a fɔ ko fanga ɲɛmɔgɔ a passé devant Tunnel de la Garde Rouge. Il était à cette heure-là, il était 9h précisément. An ka jamana fanga ɲɛmɔgɔ a bɛ tɛmɛ kuma min na finitigiw olu la o y'a sɔrɔ tumare 9 sera n'o ye walaha tilejan ye. Et il a été accueilli comme nous l'avons déjà dit par le général Abdoulaye Soumaré. A bisimilala i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna kaban kɛlɛtigi Abdoulaye Soumaré fɛ. Chef d'état-major général de l'armée malienne. O ye an ka jamana sɔrɔdasikulu ka ɲɛmɔgɔ ye. En face, vous avez les soldats, sabre clair. Derrière ces soldats, ɲɛfɛla la sɔrɔdasiw olu bɛ yen ni u ka npamuru jɛmanw ye. O sɔrɔdasiw kɔfɛ les officiers subalternes et supérieurs de l'armée malienne. an ka jamana sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw jalatigibaw ani minnu ye o dugumamɔgɔw ye olu fana bɛ. À côté de ces soldats, le drapeau. O sɔrɔdasiw kɛrɛfɛ drapeau bɛ yen. La plupart de la garde républicaine. Min ye an ka jamana kɔlɔsibagaw ye n'o ye garde républicaine ye olu dugumana na. Les éléments de l'armée malienne qui tout à l'heure vient de rendre les honneurs au chef d'état malien. An ka jamana sɔrɔdasiw olu jɔlen bɛ yen minnu bɔra sisan ka bonya kɛ an ka jamanakuntigi ye. Qui s'est dirigé ensuite vers les personnalités. O la sɔrɔla o la sisan ka i ɲɛsin mɔgɔbaw ma. Nous allons aussi assister à une petite cérémonie. O la sisan an bɛna ka na lajɛ kunkurunin dɔ ka na o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Élèves officiers de la première promotion de l'école militaire interarmes de la République du Mali. Kalanden minnu bɛ yen ni olu bɛ ka jalabatigiya kalan kɛ ni o ye maa kunfɔlɔw ye sɔrɔdasiya sanayɛlɛ kalanso la min bɛ kɛlɛkɛminɛnw olu degeli kofɔ Mali jamana kanna na. Face au drapeau emblème de la patrie malienne. Ka aw ɲɛsinnen to drapeau ma ni o ye an ka faso Mali o taamasiyɛn ye. Face
au chef de l'État, ka aw ɲɛsinnen to jamana kuntigi ma, aux membres du bureau politique national, ka aw ɲɛsinnen to bureau politique national o mɔgɔw ma, du gouvernement et de l'Assemblée nationale, ka aw ɲɛsinnen to fanga tigilamɔgɔw olu ma n'o ye gouvernement ye ani wasabulon ni o ye assemblée nationale mɔgɔw ye. vous faites le serment solennel Aw bɛ aw kali kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna de servir la patrie malienne avec honneur et fidélité, ka baara kɛ faso Mali ye ni boɲɛ ani kantigiya ye. Ɲɛ kali o kan de faire respecter en toutes circonstances la constitution malienne, ka Mali sariya sunba la boɲɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sababuyaw bɛɛ ta fan fɛ. Ɲɛ kali o kan de garantir en toutes circonstances l'intégrité du territoire national fɛn bɛɛ sababuya la jamana ka kelenya dugukoloko la ka o lakana et de maintenir l'ordre à l'intérieur, ani ka basigi to kɔnɔna na. Ɲɛ kali o kan de respecter au besoin faire respecter toutes les lois de la République, ka jamana sariyaw bonya ka jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen la bonya. Ɲɛ kali o kan de donner en tout temps et en toutes circonstances un exemple de patriotisme, de discipline et de dévouement au bien public, ka misali jira fasodenɲumanya ta fan fɛ kololi ta fan fɛ ani cɛsiri ka ɲɛsin forobafɛn o lakanali ma tuma bɛɛ lajɛlen na ani sababu bɛɛ lajɛlen fɛ. Ɲɛ kali o kan fermez le banc, k'a kɛ a cogo la. C'est le général Soumaré qui vient de lire tout à l'heure. Général Soumaré n'o ye kɛlɛtigi Soumaré ale de bɔra sisan ka kalan kɛ. La formule de prestation de serment des 26 élèves officiers Kalikan ka kan ka kɛ cogo min na ka a ɲɛsin nin kalanden minnu ni olu bɛ jalabatigiya kalan na o maa 26 ninnu ka ɲɛsin olu ma. et vous avez pu entendre les élèves officiers qui répétaient la formule, je le jure. A bɔra ka mɛn sisan jalabatigi kalanden ninnu olu bɔra ka segin kuma min kan k'a fɔ ko ɲɛ kali a kan. Ensuite, le chef de l'État malien, accompagné toujours du général Soumaré, chef d'état-major général de l'armée malienne. O kɔfɛ jamana kuntigi hali bi ale ni général Soumaré olu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ale ye an ka surasi kulu o ɲɛmɔgɔyasoba kuntigi ye. Et des personnalités qui l'accompagnent Ani mɔgɔba minnu fana ni olu tun bɛ a sen fɛ. a procédé à la visite des locaux et bâtiments dont nous avons parlé tout à l'heure. Olu sɔrɔla o la ka taa u ɲɛ da sow olu kan so minnu ni an ye o ko fɔ aw ɲɛna sisan. Cette visite s'est terminée par l'amphithéâtre O ɲɛ dali yɔrɔw kan o taara ka taa kuncɛ ni lajɛkɛsoba dɔ o yeli ye. où le camarade Modibo Keïta, secrétaire général de l'Union soudanaise RDA et président du gouvernement de la République du Mali, Yɔrɔ min na ni an taamaɲɔgɔn Modibo Keita ni ale USRDA o foroba kalatigi ye ni an ko ma ko secrétaire général ani ale min ye Mali fanga fana o ɲɛmɔgɔ ye. s'adressant aux élèves, aux officiers, s'est exprimé en ces termes. A ye kuma ta ka a ɲɛsin jalabatigi kalanden ninnu ma ani jalabatigiw ma k'a fɔ u ye nin cogo la ko élèves officiers du Mali, kalanden minnu ni olu bɛ jalabatigiya kalan na Mali kɔnɔ. au nom du parti d'Union soudanaise RDA, du gouvernement et de l'Assemblée, Parti tɔgɔ la ni o ye Union soudanaise RDA ye. Fanga tɔgɔ la n'o ye gouvernement ye ani wasabulon tɔgɔ la ni o ye assemblée ye. et de tout le peuple du Mali, je vous félicite Ani Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ foli lase aw ma a ɲɛma. pour le choix dont vous venez de bénéficier K'a sababu kɛ ɲɛnatɔmɔni ye ɲɛnatɔmɔni min ni o taara k'o ɲɛsin aw ma sugantili min taara k'o ɲɛsin aw ma. en raison K'a sababu kɛ du fait que vous avez subi avec succès les épreuves qui vous ont été proposées. kalansen minnu ni olu nana ta k'o ɲɛsin aw ma ni aw nana ka na ɲɛ sɔrɔ o kalan na ni aw ye se sɔrɔ o la ni kunkɔrɔta ye. Vous êtes la première promotion Aw ye kulu fɔlɔw de ye minnu ni olu ye nin kalan kɛ. que nous formons sur place An bɛ minnu kalan yɔrɔnin kelen kɛnɛ kan faso kɔnɔ yan. en République du Mali Mali jamana kan yan. avec tout le contexte que cela comporte, K'a sababu kɛ hokumu minnu ni a bɛ ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. parce que vous resterez pendant tout le cours de votre scolarité en contact permanent avec les populations Ka da kan aw ka kalan sen fɛ aw ni sigida mɔgɔw na kɛ ɲɔgɔn kan tuma bɛɛ aw n'u na kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma bɛɛ dont vous ne serez jamais séparés
Ola autena na fara abada kabo olula et avec les réalités du pays. Wa autena fara fena kabo jamana anyanamaya chugo fanana. Vous venez, il y a quelques minutes, Aubora sangani temenen konna na sisan. de faire le serment, de défendre votre patrie. Ka au kali kafa ko auna au faso makangan ko auna au faso lafasa. Notre patrie, le Mali. En faso Mali. De défendre son drapeau, Ka aka drapeau lafasa ka aka drapeau makangan. son intégrité territoriale. Aka kelenya dugukolokola. Je suis convaincu que venant de vous, jeunes Maliens, jeunes élèves, Ne dalembe ala kafa ko o kalikami ni o bora aula amunie Mali demsanye amunie kalandeunye appelés à être demain les cadres militaires de ce pays, amunu bena kesini sorasi nyemogowie que vous tiendrez votre serment. ko auna auka kalikan mene bala auna au janto ala Parce qu'un Malien ne s'est jamais trahi. kama soro maliden o tese janfala abada Et l'histoire ne le démontre nullement qu'il a un seul instant trahi son serment. ani tariku dofo o te ojira ana fan shife ko maliden doye aka laidu tale aka kalikan ka o janfa C'est pourquoi j'ai la conviction ode kama ajeyalen do ne kono qu'avec vos aînés, dont vous serez demain des auxiliaires capables, formés au contact des réalités du pays, ko munu ye nin ko kɛ ka kɔn aw ɲɛ ni aw na kɛ sini olu duguma mɔgɔw ye minnu bena se k'a sɔrɔ aw bɛ jamana a kɔnɔna kow olu kalama aw labɛnnen bɛ o kama et ce serment, quoi qu'il advienne, parce que, comme je le disais tout à l'heure, aw na se ka nin kalikan ɲi ka nin labato a mana bɔ da o da fɛ k'a masɔrɔ i n'a fɔ n tun bɛ k'a fɔ sisan cogo min na vous aw qui êtes demain les cadres militaires de la République, aw de ye jamana ka sini sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye il faut que vous soyez formés dans le pays. fo aw ka kalan ka aw labɛn jamana kɔnɔ Et c'est cette initiative heureuse qui a été prise par l'état-major wa o ŋaniya ɲuman min filɛ o ye o de nana ka na ta sɔrasiw olu ka ɲɛmɔgɔyaso fɛ et qui a été saluée par le parti, le gouvernement et l'Assemblée. o min ni o nana ka na kɛ tanunifɛn ye parti fɛ fanga fɛ ani wasabulon fɛ J'ai la conviction que vous ferez en sorte a jɛlen do ne kɔnɔ ko aw n'a kɛ cogo la que vous vous montrerez digne du choix dont vous venez de bénéficier. walisa aw ka se k'a jira k'a fɔ ko sugantili min kɛra k'a ɲɛsin aw ma ko aw ni o ka kan Que vous suivrez avec attention et surtout discipline les cours qui vous seront fournis. ko aw na aw janto ni yɛrɛ kɔlɔsili ani kololi ye k'a ɲɛsin kalanw ma kalan minnu bena di aw ma Et surtout, ani zanko que vous vous attacherez tout au long de votre scolarité ko aw ka kalan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na aw na nɔrɔ aw na aw cɛsiri à ne pas oublier un seul instant le serment que vous venez de faire ce matin, ko aw tena na ɲinɛ wagati kelen si la kalikan kɔ kalikan min ni aw bɔra ka o kɛ bi sɔgɔmada in na et qui devra vous guider tout au long de votre carrière militaire. o kalikan min n'o ka kan ka tugun aw kɔ aw ka sɔrɔdasiya baara tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Alors je vous souhaite une bonne scolarité et des succès dans vos études. o la n bɛ a deli k'a fɔ ko aw ka kalan ko k'a kuncɛ hɛrɛ la ani aw ka kunnawolo sɔrɔ aw ka kalan kɔnɔ À 9h30, la cérémonie était terminée. tumare kɔnɔntɔ misɛn 30 ni o ye walaha tilejan ma surunya ye lajɛ nana ka na kuncɛ o la Et le chef du gouvernement de la République du Mali, le camarade Modibo Keïta, an ka jamana fanga kuntigi ni o ye an taamaɲɔgɔn modibo keyita ye reprenait le chemin de retour sur Koulouba, ale ye kɔsegin sira ta ka taa kuluba escorté par les motards et les voitures de la sécurité. a sɛnsɛnnen kun don moto ba bolilaw olu fɛ ni o ye lakana tigilamɔgɔw ye ani mɔbilitigiw ni olu fana ye finitigiw ye minnu tugunnen kun bɛ a nɔfɛ On nous a dit dans les couloirs a fɔra an ɲɛna dogodogo ɲɛw la que la direction générale de cette école interarmes de la République du Mali ko ni kalanso min filɛ nin ye ni o bɛ kɛlɛkɛminɛn degeli ka o kofɔ o ɲɛmɔgɔya soba min bɛ mali jamana kofɔ
sera assumé par le chef d'état-major général de l'armée malienne, le général Abdoulaye Soumaré. Ko o nyamgoya barawu olu nato anga sordasu ka nyamgoya soba kuntigi bulu no e général Abdoulaye Soumaré Qui sera secondé dans sa tâche par le lieutenant Diakité. Lieutenant Diakité dakatigi Diakité ona ke général Abdoulaye Soumaré ka dankan aka barawu kono lamembawu ni e femi ni onana kana ke samba kele keme kono to bioro ani nani o binawlen kalo ni o san kalo folo otle muganan doin promotion fola mi ne o bora école militaire inter arme Mali jamana kanya u labenaya u kalanaya aywa yeko o ifako ban natena fenre fako faraninka ne murbu keta aka dalu do fena ye kene kan ka yira bela ambe awfu ka jamu ilase aw ma barabokum jago kelado amba fo ka walema don an koroke Dawda Tigete ambe foli ka di